Anga foli ani waliɲuman dɔn bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen bɛ jabaraniw kɔrɔ yasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ TV Sherif la bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunnafoniw ani diɲɛ fan wɛrɛ tɛw la an b'a fɔ nin ŋɔni y'a kuma selen. Ka sanga ni u ka baara bolodacogo ye Haut Conseil des collectivités n'ale Mali fanga bonda dɔ ye a ye a ka san kura n'o ye san 2019 o baara kuraw nundonni kɛ min kɛra tɛnɛn don mai kalo tile 6 san 2019 baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Mali ministre ɲɛma ale ka yamaruya kɔnɔna na n'o ye Dr Boubou Cissé ka fara maaba caman kan u bɛɛ lajɛlen nana kana kɛ nin baaraba in seereya ye min bɛna boli kalo kelen bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na n'u danna se fɛn caman ma kɛrɛnkɛrɛnniyala yɛlɛma min kan ka don Haut Conseil des collectivités kɔnɔna na ani jamana ɲɛmaayaso kɛlen bɛ ka gafe sɛbɛn mun las'u ma yasa u k'u hakilinata don olu kan olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman kalo kelen kɔnɔna na conseil ninnu u danna se nin bɛɛ lajɛlen ma an ka ɲininikɛlaw an ka ɲɛmadaw u ka sɔrɔlaw fɛ. Haut Conseil des collectivités ka sanga ni a ka baaraw bolodatogo ye a ye a ka ɲinan san o baaraw nundonni kɛ min senfɛ ni fanga bonda kɛrɛnkɛrɛnnen a ma ɲɛma a ye foli ani barikada kɛ ka ɲɛsin ministre ɲɛma Dr Boubou Cissé ma min kɛra a ka kɔrɔfow daminɛ ye nin baara nundonni senfɛ. An ye premier ministre kura fo ka fɔ a nali jara anw ye hokumu an balen ko la session dayɛlɛ ninnu na an b'an da se jamana ko kumabaw ma donc premier ministre fɔli bannen kɔ an ye kumaba minnu fɔ o ye sisan président ye ale nommé ka kɛ premier ministre ye ka tila ka a fɔ a ye a k'a lajɛ ani jama bɛ se ka sigi ka kuma cogo min na opposition b'o la majorité b'o la société civile b'o la syndicat yɛrɛ b'o la ani bɛɛ ka kuma pour que a ka gouvernement kura min bɛna sigi jama caman ka don a la malien groupe fanba bɛɛ ka don a la o ye kelen ye u ka bɛɛ kumana kuma min ni gouvernement ka baara bɛna taa k'a ka sisan teliya in na donc an da sera o yɔrɔw ma k'a fɔ o min kɛra o kɛra ko ɲuman ye président ka hakilina diyara anw ye a ɲana ale yɛrɛ premier ministre ye baara kɛ cogo min na a diyara anw ye a ɲana k'a fɔ fɛn fɛn da donna nin baara la ka bɛn ka sigi papier signé ka sɔrɔ ka gouvernement kura in sigi donc an ye bɛɛ lajɛlen fo. A ka laseliw la a da sera baaraba minnu kɛra ale ka cakɛda fɛ minnu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ n'aw kɛra sabu ye a ka cakɛda u ka se ka nɔbɔ ko caman na. Nin n'a ɲɔgɔnnaw na session yani ka session cɛ session fila ni ɲɔgɔn cɛ baara minnu kɛra n da sera o kumabaw ma o kumaba minnu ye formation ye o mun y'anw yɛrɛ ka journée anniversaire du Haut Conseil des collectivités ye selen ye o min ye audience misɛnw ye ani baara an ka baara kumabaw ayo n da sera olu fana ma k'olu fɔ ani anw yɛrɛ taara réunion mun na région francophone ka réunion b'a la Dakar assemblée régionale des régions francophones an taara o assemblée la o yɛrɛ assemblée n y'a yira premier ministre la bi k'a fɔ o assemblée y'a ɲini k'a fɔ ni ala sɔnna ma décembre la u b'a fɛnɛ ka na assemblée région francophone bɛɛ ka assemblée générale kɛ Mali la donc an y'o kɛ an taara Bruxelles fana coopération développement atelier la an y'o fana fɛnw fɔ mɔgɔw ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'u ka nin ɲinan san baara nundonni n'a baaraw bɛ daminɛ tɛnɛn don mai kalo tile 6 san 2019 ka taa bila tarata juin kalo tile 4 san 2019 a da na se fɛn camanw ma kɛrɛnkɛrɛnniyala yɛlɛma minnu kan ka don a ka cakɛda kɔnɔna na ani jamana ɲɛmaayaso kɛlen bɛ ka sɛbɛnfura minnu nas'u ma u k'u hakili jagabɔ kan olu ni kunnafoni minnu bɛ tali kɛ jamana ka ɲɛta sabatili ko ɲuman na kɔrɔfɔw na boli ni lahalaya ninnu kan kalo kelen bɔɲɔgɔnko la. Ka sanga ni jamana ka gouvernement kura sigili ye denmisɛnnin jɛkulu minnu wulila ka u kali ka i ɲɛsin jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a kɔkɔrɔmadonni ma u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi min kɛra tɛnɛn don mai kalo tile 6 san 2019 yasa ka foli ani barikada kɛ jamanakuntigi ale n'a ka ministre ɲɛma ka fara gouvernement maa bɛɛ lajɛlen kan ka ɲini u fɛ baaraba mun kalifalen b'u ma yasa u ka se ka baaraw teliya min bɛna kɛ sabu ye ka jamana k'a bɔ nɔgɔ la ni ka kɛɲɛ ni malidenw bɛɛ lajɛlen ka lafɛ an ka ɲamada an ka ɲininikɛlaw ka sɔrɔlaw fɛ.
Mali shifun ka kuluba min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko mouvement IBK kanu i n'a fɔ ladalako la ka sanga n'u ka laɲini n'o de ye jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrim Boubacar Keita kɔkɔrɔmadonni u bɔra k'o waleya dɔ sɛmɛntiya ka sɛngɛni ni kunnafonidi kɛnɛ sigilen k'u ka nisɔndiya foli ani barikada kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ a n'a ka gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ma. Bi wulada na point de presse tɛ dɔwɛrɛ ka yira k'a fɔ jamanakuntigi yɛlɛma min don gouvernement sigi la n'a ye mɔgɔ kuraw ta k'a bɔ ka n ka nisɔndiya yira maliyɛnw na k'a bɔ ka n ka nisɔndiya yira jamanakuntigi la parce que an de danaya ta k'a d'a kan k'a k'i présenter ni ala ye fanga nɔgɔya ye donc an b'a accompagner san 5 kɔnɔna la donc hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan n'a ye fɛn o fɛn kɛ an bɛ bɔ a nɔfɛ k'an ka nisɔndiya yira jamanakuntigi tɛ dɔwɛrɛ jamana kɔnɔ a kɛlen komi équipe b'e bolo a kɛlen komi entraîneur a dalen don effectif min na a b'o ta a bɛ baara kɛ ni o de ye o kɔrɔ tɛ k'a ko minnu m'a don a la k'olu man ɲi o minnu taara an bɛ fɛɛrɛ de kɛ pour que ka se ka olu dɛmɛ baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na premier ministre min talen filɛ nin ye ale tɛ dɔwɛrɛ ale kɛlen ko équipe capitaine de parce que a ye danaya de ta k'a d'a kan ka gouvernement tɔw k'a bila olu sanfɛ en même temps k'a kɛ super ministre ye ala t'o kɛ bɛɛ ye o sinon bugu ni cɛ caman y'a daminɛ bi gouvernement kɔnɔ mais caman bɔra bi ka bubu to yen ka tila ka bubu fana ta k'a kɛ ministre ɲɛmɔgɔ ye ka tila k'a ta ka ministre wɛrɛ confier a la min ni premier ministre fana tɛ kelen c'est que a b'a ka baara dɔn c'est que jamana fana kanu de b'a la o de y'a to jamanakuntigi danaya ta k'a d'a kan. Ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛmɔgɔw ka fɔ la baaraba min kɛlen filɛ nin jamana ɲɛmɔgɔ fɛ n'a ko bɛɛ lajɛlen sɛmɛntiyara ministre ɲɛma Dr Boubou Cissé fɛ u k'u dalen b'a la k'a fɔ gouvernement min sigilen filɛ nin u na se ka Mali bɔ degun ani gwɛlɛya kɔnɔna na ni maliden bɛɛ lajɛlen sɔnna k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka da ni gouvernement in na. To n'o fana kɛra an fana bɛ bɔ k'an ka nisɔndiya de yira jamanakuntigi la ka yira maliyɛnw na k'a fɔ sisan kunu an kun ma min dɔn Maliko la bi de an y'o dɔn sabula kunu jamanakuntigi ni mɔgɔ dɔw kun tɛ ɲɔgɔn kan fɔ bi u jɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma o b'a yira k'a fɔ an ka Maliba a bɛ ka taa ɲɛ o b'a yira k'an ka Maliba an bɛ ka ɲɔgɔn ka kan fɔ o b'a yira k'an ka Maliba bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ n'a bɔ dingɛ kɔnɔ jamanakuntigi fana tâche ta k'a confier mɔgɔ min fana na an jugu fana tɛ jamanakuntigi jugu tɛ kunu u kun tɛ kungilenna kelen bi u ye kungilenna kelen o bɛɛ bɛ politique la o politique mɔgɔ ennemi tɛ i adversaire de don ennemi o ye sɔrɔsiya ye mais politique mɔgɔ o adversaire de bɛ yen nɔ o tɛ se ka k'i jugu ye o parce que bi a tɛ kungilenna kelen sini a bɛ se ka kɛ kungilenna kelen de kunu u ni jamanakuntigi kun tɛ hakilina kelen u ma min don u seginna o kɔ u ni jamanatigi jɛra bi k'u bɛ jamana nin baara ɲɔgɔn fɛ donc an bɛ jamanakuntigi fo o la a ka hakili ɲuman la ka tila k'a fɔ jamanakuntigi an ko a ma a y'a bolo min bɔli min kɛ Sumayila ye k'a k'a waleya a y'o waleyali min fana kɛ mouvement IBK kanu mɔgɔw ka foli fana b'a ye an b'a fo bi an b'a fo sini an b'a kɔ an bɛ ala deli jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ ala ka se ka jamana bɔ nin dingɛ kɔnɔ ala ka maliyɛnw kan bɛɛ ala k'an kisi fitinɛ tɔɔrɔ ma. An bɛ barika da denmisɛnw ye denmisɛnw n'u ka jɛkulu k'a tɔgɔ ye ko IBK kanu kuma n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na ɲɛfɔli wɛrɛ t'o la u ka wele sera an ma k'u b'a fɛ ka ŋaniya yira kɛ gouvernement kura min sigira ka ɲɛmɔgɔya di Dr Boubou Cissé ma olu denmisɛnw u y'a faamu k'a fɔ ni kuma jar'u la a bɛ fɔ gouvernement ye a sigira olu de ye a sigira Mali bɛɛ ye dɛ nka ko san bɛna k'a to tonko min ye denmisɛnw de dɔyɔrɔ ka bɔ a la n'i ye gouvernement yɛrɛ lajɛ fana mɔgɔkɔrɔbaw b'a la dɛ nka denmisɛnw caman b'a la a sigira de ka jamana lafiya ka jamana sabati ka jamana basigi a sigicogo b'o de yira o min y'o ye o fana bɛ an mɔgɔkɔrɔbaw an nimisi wasa kosɛbɛ. An b'a yira u la k'a fɔ mouvement IBK kanu n'a bilara sen kan marisi kalo san 2018 n'a ka laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ n'o de ye ka jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrim Boubacar Keita a dokɔrɔma don yaasa a bɛ se ka mandat filanan sɔrɔ cogo min na wa u ka fɔ la o waleya in b'a nɔ na olu wulilen don k'u jɔ su ani tile sanga ani waati jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrim Boubacar kɔfɛ yaasa k'a dɛmɛ a ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen sabatili la min bɛna Mali ka ɲɛta o sabati. Ka sanga ni Mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaba n'o ye Haut Conseil du Mali maa ɲɛma n'o ye Seyda Cherif Ousmane Madani Haidara a ka san 64nan sɔrɔli ɲɛnajɛ ɲaɲanu hukumu kɔnɔna na silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru u ka bolofara min bɛ n'an b'a wele ko sous commission Tchafin nin ye laada y'u bolo san o san nin waati ninnu mana se u bɛ don kelen ta k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o ɲɛsin sanuya ani jɛlenya ma
o baara kelen waleyar'u fɛ tɛnɛn don mɛ kalo tile 6 sanba 2019 a kɛra Bankɔni Jankinɛbugu la. An ka ɲinikɛla Baba Keita an ka ɲamada ka sɔrɔlu fɛ. An fa ani an karamɔgɔ ni ale silamɛya diinɛ dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye Seyid Sherif Usman Madan Aidara. A ka bangeni sankunbɛ baara bolodalenw nun donna ka ban ni o bɛ bɛn 12 mai ma. Kulu minnu ni olu sigilen don Ansaru kɔnɔna na o bɛɛ kelen-kelenna bi jeniyɔrɔ fin. U seko n'u damayiraw la baarakɛtaw la ka bɛn ni anniversaire ye. Nin ye ladala ko ye san o san. Kulu min ni o bɛ wele ko Cafin Ansaru kɔnɔ ka kɔn anniversaire ɲɛ o bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ boloda ni ka o ta ka ɲɛsin sanuya ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na Seyid Sherif Usman Madan Aidara ka sigida ni o ye Bankɔni Jankinɛbugu ye. Ka taa se a tɔgɔla du min ni o bɛ Sebenikɔrɔkaw fɛ yen. Ko labɛnkulu min ni o sigilen don anniversaire la ɲɛnamayali kama. Cafin ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ don olu ka baara bolodalenw kɔnɔ. Bon bi an nana yan anniversaire hukumu kɔnɔ ka na yɔrɔ furan ka yɔrɔ saniya ka yɔrɔ jɛ yan dunan ka se yan an da kun ye saniyalen ka yɔrɔ bɛɛ saniya ka ban pewu yan dunan kɔnɔ kana yɔrɔ saniyalen don mais san o san an bɛ yɔrɔ furan kɛ a daminɛ fo Sebenikɔrɔ an b'a bɛɛ furan karamɔgɔ yɔrɔ fo Sebenikɔrɔ an bɛ taa yen ko k'a jɛ pasi ka furan ka bali ka nɔgɔ bɛɛ bɔ a la ka bin bɔn ka sɔrɔ ka kɔnɔna ko k'a jɛ a ni kɔni y'a daminɛ sa bada fo ka taa an bɛɛ sa an bɛɛ taa tɔn da bɔgɔ la. An karamɔgɔ ka anniversaire n'o ye san 64 ye. An nakun y'o de ye ka na yɔrɔw saniya karamɔgɔ ka yɔrɔ dafɛla ani a ka kari kɔnɔna ani dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ bɛɛ lajɛlen saniya organisation bi yan baarakɛla bonda bɛɛ lajɛlen bi yan an bɛɛ lajɛlen nalen don karamɔgɔ anniversaire baara de kama. Ayiwa san o san bɛ baara in kɛ mais an ka se kɛnɛ yɛrɛ kan ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ bi o sababu ye trésorerie fila mɔgɔw ye an b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Baara o baara ni a kɛra Ala kama sara wɛrɛ fosi t'o la ni aljana tɛ. Ansaru ka nin baara bolodalen ninnu kanuna kosɛbɛ. Fédération Ansardine International ɲɛmaayaso fɛ o kadara kɔnɔ ɲɛmaayaso tɔgɔ la secrétaire exécutif ye bonyamasegin foliw kɛ ka ɲɛsin Cafin bɛɛ lajɛlen ma ka sanga ni u ka nin don bolodalen ye. O kɔfɛ a sɔrɔla ni ka labanna ka cɛsiri laɲini u fɛ hali bi walasa laɲiniw bɛɛ ka se ka sabati. An ni an ka sous-commission mɔgɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ yan n'o ye an ka sous-commission Cafin mɔgɔw ye. Olu ye mɔgɔ ye tɔn kɔnɔna la jɔyɔrɔ min bɛ u la mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ka se a dan na. San o san de nin ye ni an ka événement ba ninnu sera mawuludu b'o la anniversaire b'o la fo ka taa se ziyara n'a ɲɔgɔnna ninnu ma. Ninnu de bɛ wuli ka jɔ ka don dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'an ka yɔrɔ ninnu k'a bɛɛ saniya. Donc o hukumu kɔnɔna la komi ɲinan ye an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madan Aidara a ka san 64nan anniversaire an bɛ o hukumu kɔnɔ déjà a baaraw daminɛna activité caman kɛra. Bi sa programme na bi de kun jateminɛlen don ka kɛ yɔrɔ saniya don ye. Donc an ka Cafin mɔgɔ kun b'o baara la depuis sɔgɔma joona fo ka se sisan ma. Baaraw bɔra ka kuncɛ u fɛ sisan. Donc ne kɔni bɛ yan nɔ ɲɛmɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la an ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Elhaji Surakata Salamanta ye a n'a ka dangan fɔlɔ a n'a ka dangan fila Moribo Jalo ani Adama Sanogo ka bɔ Côte d'Ivoire olu bɛɛ tɔgɔ la an kɔni nana k'an ka foli ɲɛsin an ka sous-commission Cafin mɔgɔw ma k'a fɔ u ni ce u yɛrɛ ye. Lajɛrɛ in sɛbɛkɔrɔla ɲɛnamayara kosɛbɛ ni zigiri dumanw ye an b'a fɔ ko san 64 caman bɛ Ala bolo Ala k'o di Seyid Sherif Usman Madan Aidara ma. Club 66 ale ye jɛkulu ye min b'a kanu sanga ani waati kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun o dɔgɔkun k'a ka tɔnden dɔw k'olu la nisɔndiya kosɛbɛ ni nafolo mugu dɔ talen k'a ɲɛsin u ma o kadara kɔnɔna na o waleya in timɛriw fɛ tɛnɛn tɛmɛnen mɛ kalo tile 6 san 2019 u jabala la u ka maa saba olu garisɛgɛ donna CFA wari miliyɔn 1 na an ka ɲininikɛla Al-Amidou Badeni ani Abdoulaye Sogodogo Ngabila Kale Fatumata Kane fɛ. Awa Gindo, Fatumata Kulubali ka se Fatumata Kojo ma olu de kɛra nin dɔgɔkun in na maa niyɔrɔbatigiw ye minnu ni u garisɛgɛ donna Club 66 ka sugantili kɔnɔna na a ka tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra nisɔndiya ni farifoniw caman ye nin dɔgɔkun in maa garisɛgɛtigiw bolo Club 66 tɔgɔ la minnu ni u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ye miliyɔn 1 sɔrɔ walasa ka taa u ka baaraw nun don. A diyara n y'a bonyana ma n'a ye maliyɛn den bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ propagande tɛ ŋanamu ko tɛ ko jɛlen de don bɛɛ ka bɔ 45 de don san kɔnɔ 2,160 don semaine na 45 kalo la 1,160 de don bon carte sɔngɔ ye 10 000 ye. Club 66 mɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen fo n ga ni diyara n ye a bonyana ma
mais ne ko me kuma sa be caché parce que ne juru ta banque la ka barake ne taro compte fermé bi ko ga war be saraka bon ngana ne a compte fermé bi kon munu ma do alo bekana tiɲɛ do galon t'a la ya galon feshi t'a la ne kɔni gayina galon t'a la ni a ka hakilina kura talen ni o de ye ka wulikajɔw boloda cogo min na ka dɛmɛ ta ka ɲɛsi buna adamadenw ma fantanya o fanga ka se ka dɔgɔya ani ka dankari baarakɛbaliya la Mali jamana kɔnɔ. Laɲini tɛ fila ye kabi a daminɛ an y'a fɔ an ka laɲini ka dɛmɛ de don malidenw ma sira caman kan ɲɔgɔn dɛmɛ sira kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka baarako nɔgɔya ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka baloko nɔgɔya ka ɲɔgɔn dɛmɛ kalanko la kɛnɛyako la ka ɲɔgɔn dɛmɛ hali musakako la ka da kan maliyɛn bɛɛ bɛ se dɔɔnin na maliyɛn caman bɛ jago b'u joli la mais jago tɛ se ka kɛ ni fɛn min tɛ o ye wari ye donc wari ko in souvent o de bɛ problème poser donc idée hakilina in nana de walasa an ka se ka maliyɛnw yɛrɛ dama k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ. A ka baara ɲɛdɔn ni a faamu bi a la kosɛbɛ barisabu ka da kan n'i y'a ta k'a lajɛ kulu don min ni a donna Mali jamana kɔnɔ n'a a ma mɛn kosɛbɛ walasa ka ɲɛtagaba di Mali jamana kɛnyɛrɛye ma. Nin semaine tɛmɛnen in kɔnɔ an ye taama kɛ ka taa Bamako kɔfɛ n bɔra Bamako kɔnɔ an taara sera Kucala an sera Fana an sera Sikaso an y'a ye k'a fɔ jama sigilen don k'an kɔnɔ an yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ caman tun b'a dɔn déjà k'an bɛ yen u b'an ka activité suit télé la donc o de kama an nisɔndiyara nin semaine na ni Ala sɔnna ma semaine nataw la an bɛna taa an ka agence dayɛlɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na mɔgɔw sigilen don k'an kɔnɔ mɔgɔw bɛ fan bɛɛ fɛ ka walasa ka se k'u tɔgɔ sɛbɛn. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Club 66 ka nin sugantili baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jɛlenyaw kɔnɔ a ɲɛdɔnbaabaw fɛ ni o ye sariyatigiw ye a ka baara yɛrɛ fanba tɛ dɔwɛrɛ ye fo ka hɛrɛw kunsi bɛɛ lajɛlen ma yɛrɛdɛmɛ siraw kan. Ni balodi kɛnɛ min filɛ nin ye ka ɲɛsin muso cɛsabatɔw ma minnu furu cɛw tanyana kɛlɛkɛdaw la yasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni sunkaloba in hukumu kɔnɔna na. A hakilina ɲuman n'a bɔra fɛn min ye ONG Life ale ni a dɛmɛbaga ɲɔgɔn n'o ye APCMM ye ni baaraba ninnu a kɛra karido mɛ kalo tile 5 san 2019 a kɛra Tɔminkɔrɔbugukaw fɛ yen sɔrdasi kan kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Sajo Sidibe ani Dramani Male Sherifila Jabarani so tɔgɔ la an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlaw fɛ. Nin kɛra nisɔndiya ani jigisɛmɛ caman ye Ala ye minnu garijɛgɛ don nin balodi ninnu na o y'u ka foli ani tanu ye k'a ɲɛsin maa minnu kɛra sababu ye ka nin balo in lase u ma. Ni ko nisɔndiyabatɔ ma k'a ka tasuma faga n'a nuji m'a faga daji b'a faga donc ne kɔni nisɔndiyalen bɛ bi an ka muso cɛsabatɔw tɔgɔ la ani handicapéw tɔgɔ la ani an ka chef d'état-major tɔgɔ la ka foli belebeleba ta ka ɲɛsin a ma ale mun sɔnna bi baara in ka kɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ma ɲinɛ président de la république kɔ a n'a furumuso ɲuman madame Keita Aminata Mayiga ani an ka marraine n'o ye Nabu Jawara ye madame Jawara an b'a fo parce que olu fɔlɔ la k'an datigɛ yanni bi ka se donc olu ye o datigɛli mun kɛ an b'a fɔ o datigɛli diyara an na donc nin tɛ fɛn wɛrɛ ye nin ba anw ɲɛji cɛ de ka danfara mun yaasa danfara kana don falatɔw ani den tɔw cɛ donc nin diyara an ye vraiment an b'aw fo k'aw ko ɲuman dɔn. Nin tɛ ko kura ye maa minnu kɛra sababu ye ka nin balo ninnu di ni muso cɛsabagatɔ ninnu ma u n'u baara ɲɔgɔnw ni o yɛrɛ bɛ bɛn sunkalo kalo tile fɔlɔ ma maa minnu garijɛgɛ donna nin balodi ninnu na u maaw hakɛ bɛ taa jɔ 700 bénéficiaires a bɛɛ ye muso ye minnu cɛw ta ɲɛna k'u to faso kumabɔli ma nin balo in bɛ tali kɛ Bamakotaw ani fo ka taa se Moptitaw ma nin balow di ninnu musakaw tar'u jɔ 10 tan bɔ ɲɔgɔn ko a musakaw bɛɛ lajɛlen bɔra ONG Life a n'a baara ɲɔgɔn walasa ka se ka muso cɛsabagatɔw dɛmɛ u ka se ka sunkalo ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la a ma kɛ degunba ye u ma cogo min na. An partenaire minnu bɛ Faransi n'u nana an dɛmɛ nin na u bɛ mɔgɔ 12 bɔ minnu bɔra kɔfɛ ka na tubabuw de don donc u b'an dɛmɛ baara caman na bololabaara baara caman na ani kɔlɔnsenw mais métier caman na u b'an dɛmɛ o la an y'a ɲini u fɛ n'u bɛ se ka dɛmɛ kɛ sunkalo la parce que an y'a ye cɛsabagatɔw bɛ yen ani handicapés bɛ yen donc u ye layidu d'o la k'u bɛ se k'o kɛ ni y'an san 2nan an b'a kɛ salon an ye 100 kits di ɲinan an ye 200 kits di kan kɔnɔ mais kiti bɛɛ lajɛlen ye 1500 ani 500
kɛmɛ 7 o bɛ di Bamakɔ yan kɛmɛ 8 o bɛ di Mopti. Fɛn min ye an ka bolola baarakɛla minnu ka ɲɛmaa kun bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko assemblée permanente des chambres de métiers du Mali ale fana y'a ka nisɔndiya jira kɛnɛ in kan ni ka tila ka u dɛmɛbaga ninnu fo kosɛbɛ u ka nin hakilima ɲɛnama ye min bɛ tali kɛ dɛmɛ hukumu kɔnɔna ma. Fɛn kɔrɔba de don mais crise kɔfɛ an ye a essayer ka relancer donc an y'a relancer a bɛ san 3 san 4 bɔ sisan ka nin kura don a la pour que an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an bɛ village artisanal de Mopti la. Le centre de Jobina métier chaman kala u bɛ kolon se u bɛ ɲɛgɛnw fana jɔ école la mais o la an y'a ɲini u fɛ sunkalo fɛ n'u bɛ se ka dɛmɛ min don ni faralo kan donc partenariat kɔrɔba de don donc mais a kun salen don crise kɔfɛ an y'a relancer Bamako ta o ye ɲɔ f'i ɲɛna sisan o 700 ye 200 dira yan wulada fɛ an bɛ kɛ Senu an ka balima minnu bɔra Bankas sanfɛ ka na an bɛ taa dɔ di yen fana o bɛ kɛ Mopti région na mais déplacé minnu bɔra Mopti ka na Bamakɔ yan olu ta bɛ taa di wula fɛ Senu. Dɔ fana bɛ di Fɔnbabugu la dɔ bɛ di Bamakɔ yɔrɔ caman na mais Mopti o bɛɛ bɛ di village artisanal la voilà a bɛɛ lajɛlen 1000 ani 500. Yani baara ninnu kun ka cɛ ONG Layifu a n'a jɛɲɔgɔnw u ye sɛnɛ tamatama kɛ centre social général Musa Jawara kɔnɔna na ni ka se ka taa u ɲɛ da u ka baarakɛminɛn minnu bɛ yen ni kalalikɛminɛn b'o la u n'a ɲɔgɔnna caman. Bi baaraw tɛmɛnen kɔfɛ ONG Layifu a n'a jɛɲɔgɔnw u bɛn'u kunda ATT-bugu kan ni ka tila ka bɔ yen k'u kunda Mopti kan u ye baara minnu kɛ yan ka taa o baara ninnu ɲɔgɔnna boloda o mara ninnu na. Mega Podium ale ye kɛnɛ sahalen min hakilina ɲuman bɔra ATT junior la n'a b'i wele bila an ka sifinnakaw ma yasa u k'u jɔyɔrɔ fa sigikafɔ ani bolodi ɲɔgɔnma ma an ka jamana kɔnɔna na ni a denfajala taara ka di Daha Keita n'ale baba commandant ye ka bɔ Kalabankorokaw fɛ yen nɔ a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛn yasa maa caman u bɛɛ lajɛlen ka ye kɛnɛ kɔnɔna na min kɛra sibirido mɛ kalo tile 4 san 2019 Kalabankoro dolantan kɛnɛba ka minɛ ka fa i n'a fɔ dakɔnɔni bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Samara Sanogo an ka ɲɛmada ka sɔrɔ lo fɛ. Bɛɛ lajɛlen kan se don faso jɔli la janko bɛn ani keleya bɛ se sabati cogo min na o de y'a to artiste comédien Jeli Musa Kuyate ni bɛɛ b'a wele ko ATT junior walasa ka jɔyɔrɔ fi Mali bɛn sabatili la a ye nin baara in sigi sen na. Ni hakilina in bɔra na min na ni y'a ta k'a lajɛ ne ye comédien ne bɛ mɔgɔ la yɛlɛli kɛ mais caman b'an ka vidéo n'an ka yɛlɛko dɔrɔn de ye c'est vrai certes an bɛ mɔgɔ la yɛlɛ an bɛ nisɔndiya lase mɔgɔw ma mais maintenant o ye image ye c'est-à-dire i bɛ taa sɔrɔ a yɛlɛko caman bɛ yen conseil b'a kɔnɔ an b'o kɛ mais maintenant a bila en mouvement o ye mun ye parce que mɔgɔ bɛ se ka kuma dɔ fɔ mais i t'a geste kɛ donc ne bɛ nin wele le ko geste ka don mɔgɔw bara so karisa a ye bɔ ka na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ terrain ba kan message b'an bolo k'a d'aw ma o message tɛ dɔwɛrɛ an ka bɛn parce que Mali bɛ yɔrɔ min sisan bɛn dɔrɔn de bɛ se ka to ni an bɛ taa ɲɛ. A kɛlen ko k'a ka nisɔndiya ni muguri yira ka kɛɲɛ ni hakilila min sigilen filɛ sen na denmisɛnninw fɛ Kalabankoro Assemblée nationale premier vice président a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a ye waleɲuman dɔn ani foli ta k'a ɲɛsin a labɛnbaaw ma ni ka tila k'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka wuli k'a fanga kɛ kelen ye cogo min na laɲini minnu bɛ sen na ni o ye bɛn ani keleya ye o bɛ se sabati. Bɛn ni keleya kuma bɛ fɔ yɔrɔ a wajibiyalen don an kan an ka y'a kɛnɛ kan donc o de y'an sekunba ye yan su in na an sera yan fana walasa an ka kumaw na ka hakili jigin kɛ k'a ɲɛsin maa ma u k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ bi n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ jamanaba fɛn fɛn kun bɛ yen ni gɛlɛya ni mankanw sɔrɔla a kɔnɔ bi a bɛɛ jamanaw bɛɛ seginna kɔ donc an fana ka fɛɛrɛ kɛ bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye pour que gɛlɛya ni balaw fɛn fɛn ɲɛsin don Mali ma an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se k'o gɛlɛyaw kunbɛn pour que réellement an bɛ se ka kisi an bɛ se ka tanga cogo min an ka jamanadenw bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min ka bɔ da kelen fɛ. A kelen ko ka sɔn ni ka don baara in denfaya kɔrɔ min dakun kun ye ko bɛn ani keleya ye Kalabankoro sous-préfet a ka kɔrɔfɔw la a ye a ka nisɔndiya yira ka sanga ni faso jɔli kɛwale min filɛ ka kɛ denmisɛnninw fɛ ni ka laban ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya sifinnakaw cogo min na bɛɛ bɛ se wuli ka jɔ ni ka jɔyɔrɔ fi ni k'a sɔrɔ k'a fɔ ko jamana siniɲɛsigi ye bi sifinw ye. Fɛn fɛn bɛ bɛn ni keleya ko fɔ jamana kɔnɔ k'anw b'an sigi ten k'an ti ko kɛ o de kosɔn an y'a ta k'a d'an kɔ la k'a yira n ko nin ko ye anw yɛrɛ ka ko ye ka tɛmɛ ATT junior yɛrɛ kan donc an filɛ kɛnɛ de ka bɛn ni keleya denmisɛnninw tagabolo min bɛ an ka sifinw na jamana in kɔnɔ bi a ka kan ka yir'u la bi Mali ye jamana min ye mun de la a bɛ fɔ ko Mali bɔra min Mali bɛ taa min Mali bɛ dingɛ jumɛn kɔnɔ Mali yɛrɛ bɛ labalola cogo di
fo jamana in ka ɲɛfɔ anw sifinw an ka faamu ka jamana in ɲɛfɔ ka malidenya a bɛ se ka sabati cogo min na kɛnɛ in kun ye o de ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ. Attestation de reconnaissance k'a ta k'a di Kalabankɔrɔ sous-préfet ma ka kɛ ni a ka wulikajɔw ye sigida yiriwali baaraw la fɔli duman sɛbɛkɔrɔ yakubaya la walasa mɔgɔ minnu nana ka se ka na kɛ nin koba in seere ye olu kɛra nin kɛnɛ in baara la kumaba dɔw ye. Mali alisilamɛ denmisɛnw ka kuluba n'an b'a wele ko UJMA a ka bolofara min bɛ Banankɔrɔ u y'u ka biro kura o bilara sen kan min senfɛ alikuranɛ belebele o kalanna ka caya ka dugawu caman kɛ ka ɲɛsin jamana ma. Baara in kɛra sabu ye maaba caman olu ka ye kɛnɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna Banankɔrɔ marabolo ɲɛmaw ka fara UJMA biro national maa caman u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ ka na kɛ nin baara belebele seereya ye. An ka ɲininikɛla Amadu Jalo a n'a ka jatala Abudulayi Sogodugu Sherifla Jabarani so tɔgɔ la an ka ɲɛmadenw ka sɔrɔlenw fɛ. Banakɔrɔ commune kɔnɔna na Mali silamɛ denmisɛnninw ka jɛkuluba min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko UJMA n'a ɲɛmaa ye an karamɔgɔ Ashek Mohamed Makiba ye nka ka bɛn mɛkalo tile 4 ma san 2019 u ye kuranɛ kalanba kɛ Banakɔrɔ Juma misiri kɔnɔna na walasa ka se ka Ala deli birukura min sigira a ka se ka barika sɔrɔ a n'a ka laɲiniw ye mun ye a ka se ka sabati n'o ye ka silamɛw bɛn k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ. Bi ye nisɔndiya dɔ ye silamɛya la jeunesse de Banankɔrɔ vraiment a nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka yira k'a fɔ ko silamɛya a tɛ se ka dafiri tugun ka da mun kan parce que denmisɛnninw bɛ k'u cɛsiri diinɛ ko la cogoya min na cɛkɔrɔbaw y'a kɛ k'a bila an ɲɛ sira min fɛ denmisɛnninw bɛ ka tɛmɛ o sira fɛ donc o b'a yira k'a fɔ ko hakilisigi a bɛ se ka na jamana kɔnɔ don n'a nataw la an kɔni an bɛ dugawu ɲini karamɔgɔw fɛ toujours u ka dugawu kɛ jamana ye jamana bɛ gɛlɛya min na bi a bɛ se ka basigi cogoya min na Ala k'o kɛ an bɛɛ lajɛlen. Silamɛya bɛ se ka dɛmɛ cogo min na an ka hamina de ye o ye jango bi silamɛya bɛ position min na a mago bɛ dɛmɛ na kosɛbɛ a baara cogo ɲumanw na an ka se ka a baara cogo la mɔgɔ mɔgɔ n'o y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na yan nɔ an b'o bɛɛ lajɛlen fo kumakan laban ye jumɛn ye o de ye bolodi ɲɔgɔn ma UJMA ka hakilina ye o de ye k'an bolodi ɲɔgɔn ma ka da ka boliɲɔgɔn kelen o tɛ se ka bɛlɛ ta donc tubabuw ko nanzarakan na ko l'union fait la force an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Banakɔrɔ dugutigilakaw ka taa se a diinɛ ɲɛmɔgɔw ma a bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ani maire ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw minnu kun bɛ ka fara u ka maires kan. Dugutigi tɔgɔ la a ma kɛnɛ in sɔrɔ ko ka a ka foli lase alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase UJMA ma n'o ye leader tɔndenw ye a b'u fo k'u waleɲuman dɔn o tuma na n'o bɔra yen a bɛ foli lase RTM ma min nana ka na ja fɛnɛ in ta k'a dɔn k'aw ladugu ko ladɔn ani k'a dɔn leader bɛ anw fɛ an b'u fo k'u barikada UJMA n'o ye UJMA ye o tuma na k'u fo k'u waleɲuman dɔn. A kɛnɛ kɔnɔ kɔrɔfɔw caman fɔra nka jama fanba y'a yira k'a fɔ ko nin ye nin siɲɛ gale nin n'a ɲɔgɔnna baaraba ka kɛ Banakɔrɔ kɔnɔna na. An Banakɔrɔkaw an nisɔndiyalen don kosɛbɛ maire n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛɛ kun kan ka se kɛnɛ in kan yan nɔ bi u y'u wasa don ne la ni sera ka dakuruɲɛ 2 foli min kɛ ka da Banakɔrɔ dugutigi ka foli kan ka fara alimami n'a nɔmalaw kan ko o bɛ u wasa bɔ. An sigira ni laɲini sanuma min Ala de ɲɛ b'a la yɛrɛ an ka sigi an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'a sabati a kɛra ka gɛlɛya fɛn o fɛn to an ka Ala k'o wuli an bɛ foli kɛ ka barikadali kɛ an ka président Alhaji Mohamed Makiba n'o ye UJMA président national ye ale de y'a laɲini k'a ŋaniya siri cogoya bɛɛ lajɛlen na ko f'a ka kɛnɛ in sɔrɔ nka Ala nana ni latigɛ ye a sɔrɔla Segu ka bɛn dɔrɔra dɔ ma nin waati a y'a gɛlɛya ma an b'a kɛ cogo cogo an ka se kɛnɛ in kan parce que kɛnɛ in b'ale nin kan kɛnɛ in ka bɔ a ma a ye cɛsiri min ye kɛnɛ in na cɛsiri in kan ka encourager ka bilasira. Kɛnɛ in kun cɛra ni dugawu don ye jamana in ye basigi ani bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati cogoya min na. Diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw bɛ lase Kafinɛ Bacili fɛ.
Lagine jamana kono kalata labɛnni b'a jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI ye dantigɛli kɛ dantigɛli min senfɛ a bi wasadensigi kalataw dɔgɔdali kunnafoni di Lagine jamana kono ko wasadensigi kalataw bolodara k'a bila novamburu kalo nata la hali ni o y'a sɔrɔ Lagine wasadenw kɔni kun ka mandaw kun cɛra kabiri ni janvier kalo tile 19 tɛmɛnen o b'a jira k'a fɔ ko wasadensigi kalata ninnu bɛna dɔgɔda san kelen kɔfɛ Lagine wasadenw ka caw kuntagala kun cɛlen kɔfɛ ko in kɔni mi yɔrɔ min na i n'a fɔ ko min bi a bɛ ɲini ka na koron dɔɔni kalata labɛnni b'a jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI bolo bawo labɛn sabatili binakun kan baara laɲiniw tɔba bɛɛ nka fɛn min kɔni danganiyalen don kalata labɛnni b'a jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI yɔrɔ a baarakɛlaw y'a jira k'a fɔ ko ka bɛn ni novamburu kalo nata ye coyi ko wasadensigi kalataw bi se ka kɛ ka bɛn dɔgɔdalen ma u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ fichier électoraliw kan kalata sɛbɛnw kunkanko laɲiniw ko baara bɛna kɛ ka dayɛlɛn ka ɲɛsin o ma min bɛ kɛ sababu ye namara ni yuruguyurugu fu ka se ka siri olu dan na ka kɛɲɛ ni novamburu kalo nata wasadensigi kalata ye Lagine jamana kɔnɔ Lagine kalata labɛnni b'a jɛkulu commission électorale indépendante CENI ma ɲɛma ni o ye Salifo Kebe ye ale y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ camanw de bɛna boloda min bɛ kɛ sababu ye ka namara ani yuruguyurugu si latunu pewu ka bɔ kalata in baaraw kɔnɔ a ka fɔla kalatabagaw ni o ye électeurs ye ni olu ta kɛmɛ sara la sara 25 o hakɛ de faralen don kalatabaga hakɛ kan ka sɔrɔ u tɛ yen CENI y'a jira k'a fɔ ko bi tile subahana mansin ko binakun kan ko fɛɛrɛ kura dɔ sɔrɔla u bolo n'u ko a ma ko logiciel u bɛna min bila sen ka baara kɛ n'a ye walasa kalatabaga hakɛ bi dɔn ka sɔrɔ a ma kɛ ni namara ye Lagine jamana fanga sinamatɔn jɛkulu y'a jira k'a fɔ ko wasadensigi kalata min ni a dɔgɔdalen don k'a bila novamburu kalo nata la ko olu b'a kanu ni k'a laɲini kɛ k'a fɔ kalata in ɲɛbila labɛnw kadara kɔnɔ ko baara o baara bi kɛ k'u sen ka don a la walasa a ka se ka kɛ bɛɛjɛ kalata ye kalata jɛlen jolen na sigi sen kan jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka kumada nasɔrɔ min kɔnɔ o bi kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen min ni yɛrɛ ye baara in kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi musaka min ni a kan ka don wasadensigi kalata nata in dafɛ o ma se ka bugunatigɛ k'o hakɛ sidɔn fɔlɔ kalata labɛnni b'a jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI fɛ min bɛ kɛ sababu ye ka kalata labɛn musakaw bɛɛ lajɛlen ta Niger jamana kono kamiyonba citerni dɔ a falen tetew ni essence litiri ba 36 ye o dafirila station dɔ kɛrɛfɛ Ɲame kasara in latigɛra ka bɛn kari shuma Niger faba la Ɲame kinba dɔ kɔnɔ kin min ni a kɔnɔ ka den ka can kosɛbɛ faba la kumana min na kamiyon citerni dafirila ni essence litiri ba 36 ye kin kɔnɔdenw nana ben ka bɔ k'u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka essence cɛ ka k'u kun waati min na o bɛna ni tamɛnɛ waati ye kamiyon citerni na a n'a essence station in kɛrɛfɛ a kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 58 bɔnɛ u niw na mɔgɔ 37 olu jenina kosɛbɛ fo k'u bura kamiyon citerni bi dafiri waati min na ka ni essence baden to a kɔnɔ mobiliba in yɛrɛ jɔlen kun bɛ yɔrɔ min na coyi a masurunya la mobili 5 hakɛ de kun b'a kɛrɛfɛ ka gun a la ka fara moto 25 kan ta wulila olu bɛɛ lajɛlen na kamiyon citerni nɔfɛ kamiyon citerni min ni a dafirila essence feere yɔrɔ ka bɛn ni kari su kolenba ye minuit waati an b'aw ladɔnniya k'a fɔ essence feere station in kamiyon citerni dafirila yɔrɔ min na ni essence litiri ba 36 ye a kɛra Niger faba Ɲame pankuru jigiyɔrɔ masurunyala fan de fɛ a kin kɔnɔ ma hakɛ ka can kosɛbɛ o de kɛra sababu ye ni kasara in bonyana sɛgɛsɛgɛliw ye min jira kamiyon citerni dafiriliko la ko mobiliba in chauffeur kɛtɔ la ka jɔyɔrɔ ɲuman ɲini walasa k'i gare ka ɲɛ k'o de kɛra sababu ye ni mobili jɛngɛna a fankelen kan ni k'a lombolama k'a dafiri maa minnu kɛra kasara in seere olu y'a jira k'a fɔ ko mobiliba in dafirilen kɔfɛ ni essence ye ko miniti 20 bɔɲɔgɔnko de kɔfɛ ko tamɛnɛ sɔrɔla ka daminɛ kumana min na ni tamɛnɛ in benna ka daminɛ wele bilala jifagalaw ma olu ka se ka na dɛmɛ don sigiɲɔgɔnw ma ni k'u lakana sapierre pompier ka bolifɛn o bolifɛn ni o bɛ Niger faba la Ɲame ci bilala olu bɛɛ lajɛlen de ma u kana dɛmɛ don ɲɔgɔn ma ka se ka nin kasara in kunbɛn ka fara pankuru jigiyɔrɔ lakanabagaw ka bolifɛnw kan wa Niger faba Ɲame ambulansiw bɛɛ lajɛlen de bɔra walasa ka se ka na banabaatɔw cɛ garagara la ni k'u kunda n'u ye lopitanisow kumana min na minisiri ɲɛma ani Ɲame dugu kɔnɔna kunkanko
u ɲɛnabɔli minisiri kulo dara nin kasara in kan u taara munumunu salo kɛ kasara in kɛyɔrɔ la walasa ka se ka t'u ɲɛ da tiɲɛninɔw kan. Niger jamana ɲɛma Mahamadu Isufu ale yɛrɛ wulila ni ka taa munumunu salo kɛ lapitanisow la Ɲame banabaatɔ 37 minnu ni olu jenina fo k'u mɔ ka se ka taa i ɲɛda olu kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ camion citerne min yɛrɛ ni ale dafirila ni taji ye chauffeur min kun bɛ ka a boli o ni sera ka kisi ka sangani ni kasara ye sɛgɛsɛgɛli baaraw nun donna kiri tigilamɔgɔw fɛ ka bɛn ni tɛnɛ wuladayanfan ye. Kiri tigilamɔgɔw ye wele bila camion citerne chauffeur ma a ka se ka na i dantigɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ kasara in yɛrɛ nana cogo di mun kelen y'a sababuya walasa o na kɛ sababu ɲuman ye kiri tigilamɔgɔw ma ni k'u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw nɔgɔya u bolo. Gabon jamana kono Togo jamana ɲɛma Fort Gnassingbé be tagama min ni a nun tara fɛ ka bɛn ntɛnɛndon ma ka ɲɛsin Gabon faba Libreville ma kabiri ni a tɔɲɔgɔn kɛ jamana ɲɛma min ni o be Gabon jamana ɲɛmaya kunna Ali Bongo Ondiba ka bana kɔfɛ ni tension bana kun y'a bin ka dadigi k'a la octobre kalo tɛmɛnen ni mina kɛ Fort Gnassingbé dongo fɔlɔ ye Gabon jamana kɔnɔ o kɔfɛ ka bɛn ni ntɛnɛnsu de ye. Togo jamana ɲɛma Fort Gnassingbé ka taama kibaruya dara kunnafoni sɔrɔ sira kura réseau Twitter sanfɛ. Togo jamana ɲɛma ka nin taama in kana Gabon jamana kɔnɔ a bisimilara a tɔɲɔgɔn kɛ jamana ɲɛma Ali Bongo Ondiba fɛ o min kɛra jatigi ye ni k'a bisimila. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Togo jamana ɲɛma Fort Gnassingbé ka nin taama in a bi don kadara min kɔnɔ o ye ka se ka baarada siraw sinsin Togo jamana ani Gabon jamana ni ɲɔgɔn cɛ ani teriya dumanw ni jɛɲɔgɔnya dumanw olu bi se ka kɔrɔ don cogo min. Taama in kuntagala bi t'i jɔ tile 2 la. Teri jamana 2 ninnu ka jamana kuntigiw u bina jɛ ka masala jɛɲɔgɔnya sira caman kan jɛɲɔgɔnya sira minnu ni a nafa bina bonya jamana kofɔlen 2 bɛɛ ma fo ka taa se farafina dugu ma ha k'a ja ka se diɲɛ selege naani binakun yɛrɛ kan. Fort Gnassingbé ani Ali Bongo Ondiba bina jɛ ka masala o babuw de kan politiki ko binakun lakana ko ani sira ko jamana 2 ninnu cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka duguw fabaw Libreville ani Lomé cɛ kabiri ni tension bana ye Gabon jamana ɲɛma Ali Bongo Ondiba bin ka bɛn octobre kalo tile 24 tɛmɛnen ma n'o kɛra sababu ye n'a cɛra ka taa ka furakɛliw kɛ k'a sɔrɔ lajɛrɛba dɔ la Riyad. Fort Gnassingbé kuma taama kɛ ka ɲɛsin Gabon jamana ma o kɔ. An ma ladɔnniya k'a fɔ ni jamana ɲɛma 2 ninnu mɔgɔ bɛ se k'a fɔ u ka lahalayaw man jan ɲɔgɔn na bawo Gabon jamana ɲɛma ani Togo jamana ɲɛma ni 2 bɛɛ ye jamana ɲɛma ye minnu ye u faw nɔna bila fanga la ka sanga ni u faw ka fatuliw ye u ka sigiliw fanga la ani u yɛrɛ nɔna bilali jamana ɲɛmayaw kunna o kalata minnu ni a kɛra jɛlenya kɔnɔ Togo jamana ani Gabon jamana kɔnɔ o kɛra waleyaw ye waleya minnu ni a ma bɛn Togo jamana fanga sinamatɔnw ani Gabon jamana fanga sinamatɔnw ma wa an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Ali Bongo Ondiba Gabon jamana ɲɛma ani Togo jamana ɲɛma Fort Gnassingbé ni san laban ninnu kɔnɔ u 2 bɛɛ lajɛlen de b'a la ka waati gɛlɛnw latɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la politiki ko binakun kan u ka jamana kofɔlen 2 ninnu kɔnɔ ni o ye Gabon ni Togo ye. Abi san 2 bɔ bi Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron a sugandira ni k'a bila jamana kuntigiya la Faransi jamana kunna. Emmanuel Macron ka fanga san fɔlɔ a kun ye layidu dɔw ta farafina jamanaw ye k'a fɔ jɛɲɔgɔnya ani baarakɛ ɲɔgɔnya sira bina kalan Faransi jamana ni farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Sirakɔrɔ min kun tara Faransi jamana ɲɛma kɔrɔw fɛ minnu ni olu tɛmɛna k'a bɛ fu siri o taabolow la ni ka na ni fɛɛrɛ kuraw ye min bɛ kɛ sababu ye politiki ko binakun kan. Sira ɲumanw ka se ka bange Faransi ni farafina cɛ ka kɛɲɛ ni Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ka san 2 sɔrɔli fanga la jateminɛ dɔw kɛra ka bɔ ka bin walasa baara minnu ni olu sera ka dangɛnɛmaya a fɛ o hakilina in kadara kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron a ye jɛɲɔgɔnya taama dɔ kɛ ka taa Niger jamana kɔnɔ Niger tɛmɛnen kɔfɛ k'i kunda Kenya kan ani Ethiopie wa k'a ka san 2 in kɔnɔ jamana ɲɛmaya la fɛɛrɛ bolodara ka ɲɛsin Burkina Faso jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wagadugu. O tɛmɛnen kɔfɛ Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye paraɲɛba kɛ walasa ka se ka gɛrɛɲɔgɔnya sira banke Faransi jamana ani Rwanda cɛ. I n'a fɔ komi Louise Mishikiwabo kɔrɔ doni ka diɲɛ selege naani Faransi kan fɔ jamanaw ka tɔn ɲɛmɔgɔya ɲini. Burkina Faso jamana kɔnɔ Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron a ye a seko caman kɛ Burkina Faso jamana ɲɛma kɔrɔ Thomas Sankara sacogo sɛgɛsɛgɛli bugunatigɛ ko la walasa a fagacogo bɛ se ka sidɔn ni gafe dɔw bilali ye ka taa Burkina Faso sɛgɛsɛgɛli nɔgɔyali kadara kɔnɔ. Ka
ka sangani Mali al-Islamu ka nyamaba noye Seido Sherif Ousmane Madani Haidara Silamaya demento ansaru nyajoro aka san biworo nani nan soroli nyanyanu hukum kone Silamaya demento ansaru kabo banamba alini banamba kauka wasadi noye honorable Fassem pareil ou kelembe ku tege di nyogoma ka final belebele labe Mini FC Amdalay Kafra Union Sportive de Banamba Kulu Karinyogona ni Sibaya Kera FC Amdalay Mautay Nani Aninkana Kulu Nikera Wati wasade honorable Fassem Parabolo ka ibulu faka to ka chateau belebele ko senko di Banamba Kauma mi musaka beti jo sefawar million shiki una non ka fema anga nyinikela Abdraman Mali anga nyamada ka sorolofe Mali Selamaton ga faranyonga jakuluba ho Conseil Islamique du Mali ma nyama Silamaya demeto ansaru nyajoyoro asayada Sherif Ousmane Madana Haidara togola jonjon dulati taku gale o barabla foli kera no ye finali Banambakaw fe marabolo flanana ndulati kene basi sembaraka ndulati to flaminu ngume nyona barabla foli la oye Union Sportive de Banamba olu kumbe bingenana ane FC Amdalay olu kumbe bulalamana foli ukele kofe table la furuba mugula ndulati to flaw ni nyonje ni kudanvwa dili sanga bisaba sikiroma fla ode kera tilila o sanga bisaba sikiroma fla mi mbulu dara no ye sanga bi woro ye ndulati to flaw ka damine Union Sportive de Banambala no be bingenena asira ka ndula dayele kuma dowla aka nisodiaka nga maseka chelu jibo kumashi o nwara utemene kofe bulalama onvene wulila kan nikura fie uyerela kana ne fere kura uye minu nzigi singa nga onata be FC Amdalay fene maseka cheli jibo ndulati tura ochogola kata sefo nweimo ni oye tiro biti ode seve FC Amdalay aleye asayeda Sherif Ousmane Madana Haidara togola jonjo wuli barsabu kadaka FC Amdalay aye chelu jibo ko duru deke Union Sportive de Banamba odana chelu jibo ko nanimo anga karamgo ba no edina karamgo ba Sherif Ousmane Madana Haidara ale aye jamana suman ka kera jamana sanvier pompier a kera misalier mi mega jamana la ka jamana don tege nyoma donc Haidara barñu am nge jamana ngone am saro mi be Banamba ya ulu farla nyonga ka tourner lo labe no e bolontan ka da atola donc Banamba almami a dugutigi la ko be farla nyonga ka jarulu u ba Haidara fe u ba fe sini parce que Haidara kira sabiye ka jamana bo dinge ko kira sabiye ka jamana tasuma fa kira sabiye ka jamana suma mo mi nyana ima ibo dinge do kono ibo fili do la ka ala ko sira yira ila o tigi ka bangeni ani o tigi ka anniversaire o kali ma wajibi sabu nima kira ye min no yi blasira abako na fo kira sabu ka daka ame kira ka mawludu ke cogo mina ami Sherif Ousmane Madana Haidara fana ka mawludu ke o de kama anyen volontaire organiser ala ka Banamba kono ya bidoina alhamdulillah ayin nimisi wasa soro kosobe Banamba ko bora kana anga klonge ka aja ambolo kana anga nyanaje ka bu yambolo ni ankaramo ka anniversaire keliye ni o ya ka sambi woro anisa nan na nyanaje vraiment ayin niso jabba soro sabu jama bora kosobe anse wara ko balonda min do a tourna kera ka ekubu chamane nyogonje kana finali be bima u y'a denfaya ta k'a dɛnɛ ma n bɛ u fo o la balontan kɛrɛnkɛrɛnnenya Banamba balontan ka di Banambakaw ye kosɛbɛ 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 a ka di u ye balontan n'i ye a d'u ma kalo o kalo dɔgɔkun o dɔgɔkun a ka di u ye bon mɔgɔ minnu ye o ŋaniya siri ka o ta ka o di u ma u ka karamɔgɔ ka anniversaire tɔgɔ la vraiment an bɛ olu fo u ye fɛn ɲumanba de kɛ Banamba u ye fɛn ɲumanba kɛ Banamba jeunesse ye ala ka a ɲɔgɔn caman jira an na i n'a fɔ a b'a kalama cogo min na balontan kɔni ni kɔni ko mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan u ka balon kɔni ta dabɔra bɛn ani keleya de kama janko y'a kɛ commune min kɔnɔna la y'a kɛ cercle min kɔnɔna la y'a kɛ dugu min kɔnɔna la a tɛ foyi jira ni bɛn ani keleya cɛ karamɔgɔ ka jɔyɔrɔ ye min o la jamana in kɔnɔna la an hakili la maa caman bɛ o dɔn alors diinɛ yɛrɛ nakun ye adamadenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ donc jɔyɔrɔ min bɛ unité la n'o ye adamadenw ka keleya ye alors a tɛ se ka fɔ ka se ka s'a dan na donc i n'a fɔ diɲɛ bɛɛ b'a kalama foyi tɛ yen n'a bɛ se ka taa ɲɛ fo adamadenw ka bɛn an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ donc o la an bɛ se ka min lase silamɛ bɛɛ ma lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma nin sira in n'o ye
keleya sira ye an bɛɛ bɛ se cogo min na k'o sira taama pour que an ka jamana bɛ se ka kisi ka jamana den bɛɛ lajɛlen kanu ni keleya ani bɛn ye. Nka yanni kudanfɔ ka kɛ banamba wasaden min fura dama bɛ banambakaw kɔrɔ jango banamba cercle bɛ se yiriwa n'a tɛ ka yɔrɔ dɔ daba daɲɛ fɔlɔ kɛ a bɛ k'o kurubo ngari banamba cercle la Mamadu Nfa Senbara a ye jiso dɔ jɔ k'o kurubo ngari ndulati kɛnɛ basi Senbara kan o bɛ kɛ sababu ye maa minnu b'a laminiw na k'u bɛɛ ka jikow nɔgɔya nafolo min donna a da fɛ sɛfabari miliyɔn 8 don. An nisɔn de jalen don dɔrɔn hakilina kelen dɔrɔn de bɛ an na ka foli lase dɔrɔn silamɛ bɛɛ lajɛlen ma vraiment an nisɔn de jara o ye nin hakilina min ta ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma a ka san 64 ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna la donc hakilina min bɛ an na dɔrɔn ka a lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo k'u fo k'u waliɲuman dɔn k'u barikada o foli dɔrɔn de bɛ an bolo cɛkɔrɔba tɔgɔ la ani silamɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka laban tuguni ka an ka cɛkɔrɔba fo n'o ye Alhaji Nfa Senbara ye a bɔra ka baara min kɛ k'a fo la ka waliɲuman dɔn château d'eau min jɔra alors pour que terrain in bɛ se cogo min na ka aménager ni gazon ye donc a fo la ka waliɲuman dɔn ka barikada nisɔndiya dɔrɔn de bɛ an fɛ yan ka foli kɛ Sherifila du bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani silamɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. An bɛ jɛ ka dugawu don kɛ san 2020 jɔnjɔ Seyida Sherif Usman Madana Haidara Banaba ala k'o jira an na. O fana bɛ dansire bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo la min labɛnna ka lasaw ma ka sanga ni kuma in ye kunnafoni diso ɲamaya so fɛ aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ laseli wɛrɛ aw ni Fatumata Yaya kan ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ.